Foli ni waleɲuman ko kɛ ko ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma bi ye nata ye novembre kalo tile 22 san 2022 ni ye ka don kibaru waati sele bi don kibaru kɔnɔna la i n'a fɔ min an y'a fɔ cogoya min na an bɛ sigi ni gafew de gafe min ni dabaji karamɔgɔw ayiwa olu bɛ tɛgɛnɔbila kɛ tɛgɛnɔbila min n'a bɛ kɛ nanzarakan na a kɛlen kɔ nanzarakan na anw bɛ sɔrɔ k'a ta kelen kelen min ye bamanankan cɛ ni ye ka se k'a bila o la cogoya min na yaasa kunnafoni a kana kɛ maa si den kelen negela ye ayiwa o siratigɛ kelen de la an bɛ yan nɔ bi an y'a fɔ gafe ninnu kɔnɔ ayiwa min bɛ tali kɛ banbaci kɛlɛ o kuma bɛ sɔrɔ a kɔnɔ sɔrɔ kuma adamadenya kuma fɔ ka taa se seko ani dɔnko diinɛ kuma ninnu ye ayiwa maana ye minnu ni olu bɛ bɔ ni gafe ninnu fɛ walima ninnu ye kunnafoni ye gafe karamɔgɔ olu b'u sɔnni sigi mun kan an bɛ sɔrɔ k'u ta kelen kelen ka se k'u yɛlɛma bamanankan na o siratigɛ de la an bɛ yan nɔ bi ni an y'a fɔ cogoya min na tarata don novembre kalo tile 22 san 2022 ka se ka gafe ninnu k'u kɔnɔ kuma k'u ta dɔɔni dɔɔni ayiwa karamɔgɔw olu kelen kɔ ka yamaruya d'a ma ka se ka bilasirali kɛ yaasa kanubaw ni ayiwa layɛnbaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka bilasira cogoya min na an bɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo min bɛ tali kɛ Seyidu Bagayogo ayiwa ale yɛrɛ kɔni bɛ an lamɛn ni o ye Bulukasumbu ye fo ka taa se min bɛ tali kɛ Pierre Sidibe donc an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo ani Watara ayiwa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ale bɛ Jelibugu la ka bɛɛ fo Siriki an tɛna bila ka gɛlɛya tuguni an bɛ don ni gafe fɔlɔ min ma ɲɛkɔrɔ o de ye Soir de Bamako ale bɛ bɔ ko 5930 ani 30 ɲɔgɔnna si la i b'a ye bi an bɛ waati min na a ko banbaci kɛlɛ e ko halisa an ka a to sira tɔ ka se ka a laguwan i b'a ye bi an bɛ waati min na banbaciw u yɛrɛ dama i b'a ye k'a fɔ u ye karaw de kɛ ɲɔgɔn na o karaw o min kɛra a bɛ fɔ ni jɛkulu min ma ko État islamique dans le Grand Sahara ayiwa ale ni jenim cɛdenw olu de kɔni ye masaranga sɔrɔ ka se ka o kɔni ko kɛta la ayiwa o wuli ka jesim ale ni État islamique olu kɔni an y'a fɔ o karila ɲɔgɔn na ni o bɛ tali kɛ ayiwa Mali kɔrɔyanfan yɛrɛ kɔni fɛ nka ka ladonni kɛ kunnafoniya min ni a kɔni bilara ka bɛn ni n'o ye kari don an kɔrɔ dimanche yɛrɛ ayiwa bari o kɛra maa minnu fɛ o ye État islamique ale yɛrɛ kɔni maa ɲɛmaaw fɛ olu ka laseli kɔnɔna la u b'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ jesim ale maa caman yɛrɛ kɔni na min bɛ t'i jɔ maa 80 ɲɔgɔnna si ayiwa olu kɔni ye dankari kɛ olu yɛrɛ kɔni na ni olu ye Al-Qaïda yɛrɛ kɔni cɛdenw ye ka fara o kan u bolofɛn caman o kɔni o fɛnɛ yɛrɛ kɔni minɛr'u kɔ a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ mobili 6 ɲɔgɔnna si o de kɔni minɛra min bɛ tali kɛ ayiwa jesim kɛlɛkɛdenw yɛrɛ kɔni na ni o kɛra ayiwa État islamique yɛrɛ kɔni fɛ a kɛra yɔrɔ min na o de ye dancɛ min bɛ Mali ale yɛrɛ kɔni ni Burkina jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye halisa communiqué in laseli b'a jira k'a fɔ kɛlɛ minnu kɔni donn'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ in kɔni kɔnɔna la i b'a ye maa joginta o kɔni o cayara fan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Iyad Agali ale ka cɛdenw maa caman de kɔni joginna olu la min bɛ tali kɛ kɛlɛkɛcɛ 10 ɲɔgɔnna si ayiwa olu yɛrɛ kɔni joginna i b'a a joginna yɛrɛ min na a jugara ka b'o la kɛlɛkɛcɛ 10 tuguni olu yɛrɛ de kɔni minɛra ni o ye ayiwa État islamique yɛrɛ kɔni maaw yɛrɛ kɔni fɛ bi an bɛ waati min na u y'a jira k'a fɔ kɛlɛkɛminɛ n'o ye marifa ye ayiwa o camanba o yɛrɛ kɔni de minɛra min bɛ tali kɛ État islamique la jesim ka État islamique kɔni o caman de minɛ ni o ye jesim kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni na a yira k'a fɔ nin wulikajɔ min yɛrɛ kɔni kɛra banbaciw ni yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa a kuma lasera min ye État islamique ale cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ u b'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka bɛn ni novembre kalo tile 12 san 2022 an bɛ waati min na jenim kɔni ale ma bɔ ni ka se ka dantigɛli kɛ dantigɛli min b'a jira k'a fɔ kumakan min bɛ ka fɔ tiɲɛ don walima nkalon yɛrɛ
kɔni do kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yira k'a fɔ k'olu ka kɛlɛkɛcɛ maa caman o de kɔni ni binna ni jihadi kelen yɛrɛ kɔni na walima ni bingani kelen yɛrɛ la banbaciw u yɛrɛ dama yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka fɔ bi an bɛ waati min na u ma bɔ min ye ka se ka a ɲɛfɔli kɛ nka min bɛ tali kɛ halisa gɛlɛya min n'a taara ka ayiwa yadi agali ale n'a ka kɛlɛkɛcɛw ka se ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ an bɛ waati min na o b'a yira k'a fɔ jeune min yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ ale yɛrɛ tɛ ɲini ka kɛnɛ bila n'o ye État islamique maaw ye wa ka bɔ octobre kalo waati halisa i b'a ye ni jɛkulu fila yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ halisa kɛlɛjugu o yɛrɛ kɔni o de donna u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o de kɛra sababu ye gɛlɛya halisa a bɛ na wa i b'a ye k'a fɔ o gɛlɛya yɛrɛ kɔni na min ye État islamique yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ de kun kɛlen bɛ ayiwa maa ye jɛkulu min ni ale yɛrɛ kɔni kun dɛsɛlen bɛ bari o waati la i b'a fɔ an b'a fɔ cogoya min na JESIM maaw n'o ye Yadi Agali ka kɛlɛkɛcɛw ye olu de kun bɛ san na nka waati laban ninnu kɔni na n'i ye kunnafoni ta siraw lajɛ olu b'a yira k'a fɔ min ye ayiwa État islamique ye olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ san nasɔrɔbaw ye sisan Iliyasu Jibo ni maa caman yɛrɛ kɔni b'a wele Petit Chaporti ayiwa ni ale yɛrɛ kɔni ye État islamique maaba ye ale de kɛra sababu yɛrɛ fɛnɛ ye lamɛrikɛnw ka kɛlɛkɛcɛ mun ni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ Niger yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa fo ka taa se Niger jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa ni a bɛ tali kɛ Togo yɛrɛ kɔni mara la san 2017 la ayiwa ale de kɔni kɛra sababu ye ka se ka bingali wale ta ka ni jɛkulu ale ni Niger finitigiw ka se ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ayiwa min ni a kɛra Mali ale ni Niger yɛrɛ fanfɛ bolo la n'o o ye Inakar ale ni Tamalɛti yɛrɛ kɔni n'o bɛ Mali kɔrɔyanfan yɛrɛ kɔni fɛ nka a yira k'a fɔ dɔgɔkun yɛrɛ kɔni tɛmɛlen na Iliyasu Jibo ni a bɛ fɔ dɔ fɛnɛ ma tuguni ko Musa Iliyasu Jibo ale kɔni tora ji la min bɛ tali kɛ Musa Emenela ayiwa ale fɛnɛ ye maaba ye n'o ye État islamique yɛrɛ kɔni maaba ye o b'a yira k'a fɔ ayiwa kɛlɛjugu min n'a donna banbaciw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɛra octobre kalo yɛrɛ kɔni tɛmɛlen a laban waati yɛrɛ kɔni na ayiwa o yɛrɛ kɔni fɛnɛ taara wolo fɛn na fɛn min ayiwa ni a lakalili yɛrɛ kɔni o ma nɔgɔ bi an bɛ waati min na i b'a dɔn k'a fɔ kɔrɔyan fan fɛ min bɛ tali kɛ État islamique la e ko a mara a bɛɛ lajɛlen tɛ ni ka sigi olu yɛrɛ kɔni ma wa bari ka d'a kan Yadi Agali ale ni a ka cɛdenw olu yɛrɛ kɔni ta kɛra boli o boli a kɛn bɛ yan ka di ni yen nɔ yɛrɛ ye Fasiri Sɛbɛnba o de ye Umaru Angoyiba anw ye min sama k'o bɔ Soir de Bamako ale yɛrɛ kɔni Soir de Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna la halisa an bɛ to Soir de Bamako an bɛ to ale kɔnɔna la an y'a dɔn k'a fɔ Mali kalanko a tɔ a bisi basa a fanga yɛrɛ kɔni a bɛ ɲini ka bonya ayiwa kalankaramɔgɔw olu kɔni ye ŋɛɲɛ de ɲimi sisan ka bɛn ni jamana ɲɛmɔgɔw olu ka taabolo n'u ka kɛwalew kɔni ye a ma gɛlɛya yawa kalankaramɔgɔw u ka ɲɔgɔn ye kɔni o bannen kɔfɛ ka bɛn ni tɛnɛndon yɛrɛ ye ni o ye novembre kalo tile 21 san 2022 u kɔni ye n'o ye minisiri min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen bɛ ayiwa baarakɛlaw olu ka kow ɲɛnabɔli ma ani kuma ɲɔgɔnya baarakɛlaw yɛrɛ kɔni olu ni ɲɔgɔn cɛ walima lafasali tɔn ayiwa u ni jamana yɛrɛ kɔni u ni ɲɔgɔn cɛ u bɔra ni min ye sɛbɛn ye ka se k'a bɔ ka bin tile saba baara bila kalankaramɔgɔw olu kɔni ye o ŋaniya yɛrɛ kɔni ta i b'a ye ni ŋaniya in kɔni tara waati min na o y'a sɔrɔ Mali kalankaramɔgɔw olu kɔni ye laɲini kɛ ka kiini kɛ ka wagasili kɛ min bɛ tali kɛ article 39 la halisa taama bɔ ni sisi yɛrɛ kɔni o ma mɛnɛ kuma ɲɔgɔnyaw olu yɛrɛ kɔni o caman kɔni kɛlen ayiwa o ma wolo fɛn na fɛn min n'a bɛ se ka kɛ nafa ye ka ɲɛsin kalankaramɔgɔ yɛrɛ kɔni ma u y'a yira k'a fɔ tuguni waati yɛrɛ kɔni tɛmɛnenw na min bɛ ayiwa kalan minisiri olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko article 39 ko o yɛrɛ kɔni o kɛra fɛn ye fɛn min ni a kɔni kɔrɔla ayiwa jamana ɲɛmaaw ko olu yɛrɛ kɔni ye ka se ka laɲiniw kɛ laɲini dɔw bɛ tali kɛ n'o ye ka se ka saraw ayiwa ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni don olu la nka halisa anw kɔni ma foyi ye nka min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma ko indemnité spéciale u ko k'u b'o de di kalankaramɔgɔw ma olu y'a yira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ indemnité spéciale o bɛ di ayiwa nka min ye sariya ye jamana min n'an b'a kɔnɔ sariya jamana de don sariya a kan ka bonya hakɛ de don fɔ a ka di ayiwa o ko sariya min bɛ yen nɔ ka se ka sariya in olu yɛrɛ kɔni ko o bonya maa tɛ se ka sariya ta ka tila ka ayiwa o ma dɔgɔya
olu ko an tɛ jɛn n'o ye wa an to yɛrɛ kɔni na min bɛ tali kɛ prime ale ni indemnité ayiwa i b'a ye k'a fɔ o min n'o kun laɲini kɛra waati jan tɛmɛlenw na jamana ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛsin kalankaramɔgɔw ma olu kɔni u y'u ban o la ten pewu ayiwa bi an bɛ waati min na u kɔni b'a yira k'a fɔ u ka kuma lasela ni ale ye Usumani Amadu Usumani Alimu Ture ayiwa ale kɔni ye laseli kɛ laseli min b'a yira k'a fɔ bi olu ka laɲini tɛ n'o ye fila ye kelen pe dɔrɔn ayiwa min bɛ tali kɛ ka se ka article 39 ayiwa ni o ye sariya min n'a jɔsen 39 na o de ye article 39 ye ka se ka o lawaleya cogoya min na o dun b'a yira k'a fɔ min ye fɛn o fɛn sɔrɔ o sɔrɔ wa o mana fara n'o ye jamana baarakɛla tɔw olu yɛrɛ kɔni sara kan ka se ka o kelen k'o ta k'o fara kalankaramɔgɔw olu sara kan a fɔra sariya fɛ sariya ko kan ka labato a n'o fɛnɛ ka kan ayiwa an kɔni an b'o hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la nka ka se yanni an ka se kalankaramɔgɔw olu kɔni y'a yira k'a fɔ waati min na jamana tun bɛ dekun na k'a ye k'a fɔ CEDEAO fo ka taa se UEMOA ma olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka u ka daw bɛɛ lajɛlen sɔn a Mali ɲɛ olu y'a yira k'a fɔ nin waati in ye dɛmɛ kɛ kuma de ye ka ɲɛsin faso jamana ma o kama kɛlɛbere min tun b'o olu bolo bɛɛ lajɛlen y'i ka doni k'a jigin ka jamana k'a dɛmɛ yaasa gɛlɛya ninnu o dala bɛ se ka lakuru cogoya min na n'a ma ɲa o kɛra cogoya min na aw jɛra ka jalaji min ɲɔgɔn fɛ ayiwa ni di kɔni nana waati min na dɔ man k'o min ka dɔ to nka an ɲɛ m'o de la o de kama kalankaramɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛna u sigi ka maatɔw lajɛ walima ka gouvernement lajɛ ka se ka jalaji minen kɔfɛ ɲɔgɔn fɛ ka li tɔ bɛɛ ta ka a bɛɛ lajɛlen min ka sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni ɲɛmaya la u ko k'a daminɛ min bɛ tali kɛ ayiwa arabadon ni o bɛ bɛn décembre kalo tile 14 ma ka taa bila min ye ayiwa décembre kalo tile 16 ye ayiwa olu kɔni bɛna baara bila ka to so ka teyi k'olu min yalima maribatiga ayiwa k'u ko olu dunni kan kalan kɔni o kuma kɔni tɛ kɛ ni tile 3 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɔ u ka laɲini a ka se ka kɛ ayiwa sabati ye fasili sɛbɛnba ye Yusuf Konate k'a sama ka bɔ min ye Soir de Bamako ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ halisa an bɛ taa fasili min bɛ an ɲɛkɔrɔ ka fara o kan o de ye indicateur de renouveau ale ko n bɛ bɔ janfa bɛɛ la nka diɲɛ lamini jɔ ayiwa maa si den kelen yɛrɛ kɔni o tɛ b'o la walima a fɔ togoya wɛrɛ la i bɛ bɔ janfa bɛɛ la nka janfa min sirili kɔ ayiwa i kɔni i tɛ b'o la halisa Ben le cerveau katikaw ka den an ka a ka ko tɔ a bɛ togoya min na bi e ko ayiwa a tɛ ka gɛrɛn tɛ n'o ye kamalen yɛrɛ kɔni da la wa bi an bɛ waati min na Ben le cerveau a n'a ka cɛdenw kɔni kun y'a laɲini kati kɔnɔna la ka se ka bɔli kɛ bɔli min n'o o y'a sɔrɔ a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko kafo ni o ye coordination des associations féminines ni olu ye katika ye ayiwa fo ka taa se musolakaw n'o ye kati kan o musolakaw ye ka bɛn ni tarata donya ye novembre kalo tile 15 olu ye dununba ka balabaw k'olu gosi kati bɔlɔndeni ani a bɔlɔnbaw olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a fa i b'a fɔ ko dakɔnɔɲi o kɛra taama ye taama min n'u u y'a kɛ ka taa Ben Jara ni a bɛ fɔ ko Adama Jara di Ben le cerveau ayiwa bari ka d'a kan u ye waleya kɔ ka kuma mɛn k'a kɔ ayiwa ni o b'a to olu yɛrɛ kɔni bɔra ayiwa u jɔyɔrɔ ye min ye ka se k'o fɔ bi Ben Jara ale ka ko la ka tila k'a fɔ dɛmɛ min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ s'a la ka se ka o don min ye cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ nin waati laban yɛrɛ kɔni na Adama Jara di Ben le cerveau ale yɛrɛ fɛnɛ kɔni kun y'a laɲini ko a bɛ bɔli kɛ bi ni o ye tarata donya ye k'a fɔ ko tarata wule o y'a sele ye a kɛlɛyɔrɔ kɔni ma min bɛ kɛ dɛmɛ ye ka se ka ɲɛsin cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni ma nka Adama Jara Ben le cerveau walima Adama Jara di Ben le cerveau ale yɛrɛ kɔni ka taama a laɲiniw yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ bi an bɛ waati min na ayiwa jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a bɛ tali kɛ kati préfet fo ka taa se a mɛrilakaw ma olu kɔni ye u jɔyɔrɔ ka se ka o kɔni yira ayiwa nin waati in na taama den kelen a tɛ kɛ kati kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ waati min na taama min ni a bɛ Ben le cerveau ale yɛrɛ kɔni ko fɔ a b'a yira k'a fɔ kati yɛrɛ kɔni a sɛgɛnna ten sa dɔ kɛra taama la dɔ kɛra bɔli la a bɛɛ lajɛlen kun ye jumɛn ye ayiwa n'a ma ɲa a b'o yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ayiwa ɲɔgɔnyew ni fɛnw yɛrɛ kɔni bɛ kɛlen
bɔlen kɔfɛ mairie fo ka taa se préfecture ma ani dugutigilakaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ taama min ni a laɲininen bɛ Ben Jara fɛ walima Adama Jara di Ben le cerveau olu yɛrɛ kɔni ko a tɛ kɛ bi wa a tɛ kɛ sini an bɛ waati min na e ko an to o daga de kan wa tagama in n'i ma fili a kɔni a sunsurila walima a ɲɔngirila fasiri sɛbɛnbaa ye Adama Jabate ka sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔna la halisa an bɛ taa ni mun bɛ tali kɛ ayiwa soir de bamu indépendant ni ale ye kanabila ye a b'i da don ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi gɛlɛya kɔni o nana jamana in fan caman na nka an bɛ waati min na kiri bunakun kan e ko a ma kɛ baara ye wa nun togo bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ayiwa ale yɛrɛ kɔni b'a ka tiɲɛ k'a fɔ ni o ye kafetigi ye ka se k'a ka buru jalan ka se k'o dun ka taa ayiwa nun togo ale yɛrɛ ye n'o ye fanga ɲinitɔn o fana ɲɛmaa don n'a bɛ fɔ cɛ fanga ɲinitɔn min ma ko ISR nka ISR ma ɲɛmaa e ko bi an bɛ waati min na ale yɛrɛ ma don piriwɛni na wa ka don piriwɛni na a sababu yɛrɛ kɔni kɛra jumɛn ye waati tɛmɛlen ni o ye opérateur économique ba min tun bɛ ni sɔrɔ bosonbaga don Mamala ayiwa ale kɔni kun ye kuma ta ka se ka Mamala yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ayiwa o waati min kɛra Mamala ale ye damakasi sɛbɛn don damakasi sɛbɛn min donna min ye commissariat min bɛ Sotiba olu kɔni cira ka taa n'o o ye nun togo yɛrɛ ka se ka a minɛ cogoya min na nka i b'a ye k'a fɔ Mamala ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni kun ye damakasi sɛbɛn min don ka ɲɛsin nun togo ma ayiwa ni a kun ye kuma fɔ ale ma kuma min ne ani tiɲɛ yɛrɛ kɔni bɔlen tɛ ale ko bi ale kɔni yafara ma ayiwa o kɛra a yɛrɛ ka avocat o yɛrɛ kɔni jɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲɛna ayiwa fo ka taa se Mamala ale yɛrɛ kɔni jɛɲɔgɔn dɔ ma ni o bɛ tali kɛ ura 12 la ni ma fili Mamala ayiwa ale kɔni jɛli min kɛra nka i b'a ye k'a fɔ kiri baara ayiwa don kelen ko tɛ kuma min kɔni fɔra n'o ye diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw n'a bɛ fɔ ko réseaux sociaux ayiwa ale ma da o dɔrɔn ma nka kuma ninnu kɔnɔna la fasiri b'a yira k'a fɔ nɛnini kumaw walima nɛnini walew olu kɔni o yera kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni o de kɛra sababu ye bi i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ nun togo ale yɛrɛ kɔni sera ka se n'o ye Bamako kasobonba yɛrɛ kɔni na kabini jumadon a kun bɛ n'o o ye arrondissement olu bolo ka b'o la tɛnɛndo ayiwa PV ka papier da kan ka se ka taa bila n'o ye Bamako kasobonba la an bɛ waati min na nka maa minnu bɛ sariya dɔn olu ka ɲininkali kɔfɛ olu y'a yira k'a fɔ ni wale dɔ kɛra wale min n'a bɛ dankari kɛ min ye jamana sigi yɛrɛ n'a fɛn na n'a bɛ fɔ min ma ko action publique ayiwa ko a ma se maa yɛrɛ ka sɛbɛn don kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ nka kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ a bɛ fɔ min ma ko autosaisi ko olu bɛ se ka o k'u yɛrɛ la ka taa a ma kofɔlen ka se ka a minɛ cogoya min na ani min ka kan ka se ka o d'a kan bi an b'o hukumu de kɔnɔna la nun togo a kɔni an bɛ dugawu de kɛ yarabi bɔli ko ɲuman ala k'o nɔgɔya a ye ayiwa wale min y'a lase min ye ayiwa kasobonba la ayiwa ala k'an kisi o wale ma nka a bɛ fɔ an ɲɛna bamanankanw fɛnɛ la ko n'a fɔra an ka hakili to an yɔrɔ jugu la maa caman b'a kɛ nɛni ye nka i da de ko don nka kuma dɔw la maa da de bɛ tiɲɛni kɛ maa da de fɛnɛ bɛ ɲani kɛ ayiwa n'i y'a dɔn kuma min yɛrɛ kɔni b'i da a tɛ ɲa i da farali kɔ a b'a kun bɔ i k'i da yɛrɛ kɔni tugu an bɛ dugawu kɛ min ye nun togo ye ayiwa ala ka se ka kana k'o di a ma cogoya min na fasiri a sɛbɛnna min ye Dawuda Sangare yɛrɛ kɔni fɛ ka bɔ ni o ye indépendant kɔnɔna la halisa ka to fasiri kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ an y'a fɔ laada don an bɛ min ye diɲɛ dɔnniya siraw fɛ an b'a lajɛ ayiwa ko minnu ni olu bɛ kɛ kuma dɔ la ayiwa nin ye dugu dɔ ye dugu min kɔnɔna la ni kamalen walima sifinnaka fila bɛ Anga ale ni Ana Anga o ye cɛlaka ye san 32 Ana ale ye bogotiginin ye ale yɛrɛ kɔni fa a bɛ fɔ a ma ko révérend n'o ye église dɔ révérend ye a tɔgɔ Tom Ford ayiwa Anga ale ni Ana olu de kɔni tun bɛ ɲɔgɔn fɛ denmisɛn fila olu kɔni ka di ɲɔgɔn ye hali n'o y'a sɔrɔ olu ka kanu n'u ka furu fo ka taa se fiançailles yɛrɛ ma o ma diya n'o ye Ana yɛrɛ kɔni fa ye kana t'o la ala nana ni lajarabi ye ka Ana accident o kɔni y'ale sɔrɔ o banna ayiwa o kaburu min ni o kun bilalen bɛ nin nɔ ayiwa kamalen de kun bɛ taa waati ni waati a bɛ fɔ min ma ko urine funérailles ni o bɛ tali kɛ Filɛri la ka to o bila o kaburu la ayiwa o de kun tɛ ka diya fa ye bari ka d'a kan olu ka furu a kun man di fa ye a ye kamalen k'a ladi siɲɛ 1 k'a ladi siɲɛ 2
ayiwa kamalen kɔni fɛnɛ bi sɔn waati bɛɛ lajɛlen na o kama a taara n'o ye fanga tigilamɔgɔw fɛ ka taa fɔ nin kamalen kɔni de bɛ taa Flori bi n den yɛrɛ kɔni kaburu kan a man di n ye ayiwa n nana a ka kuma fɛ kiiri tigilamɔgɔw olu fɛnɛ ye an ka se ka a wele k'a wele bari ka taa n'a ye a bɛ taa min ye Flori bila kaburu min kɔnɔ ayiwa ko mairie de kɔni t'a lo ko a yɔrɔ ani nɔgɔ man kan n'i ye nin wale kɛ an b'i minɛ k'i kiiri k'i don kaso la kamalen a kɔni bilala kaso la n'o o ye tile 30 kaso ye a fɔra wari min n'a bɛ taa dolari wari 50 ayiwa a ka se k'o sara nka ka tila ka min ye kiiri o taa ni ka segin baara wari min fɛnɛ taar'o la n'o bɛ t'i jɔ dolari wari 251 na ayiwa an ka a kan k'o de sara ka tila ka kangari d'a ye i minɛra wale min na hali n'i seginna kan sini an bɛ t'i minɛ ka tila k'i don kaso la tuguni ni ne bɛ dan sigi an ka bi n'o ye fasiri ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Sidiki Ture k'a fo Sabalikaɲi Ture Kalu Ture ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Magi Kan Usumani Kan ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo min bɛ tali kɛ Adama Jalo ayiwa ale bɛ an fɛ yan nɔ studio kɔnɔ ka se ka ale yɛrɛ fɛnɛ kɔni fo min bɛ tali kɛ Awakɔrɔba Gwadumani ka taa se a ka maa welelenw olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma bita yɛrɛ kɔni kɛra Awako dan ye maa welelen Awa ayiwa tobilikɛla Awa émission tigi Awa fofalikɛla Awa ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ani ka Awa an kɔrɔmuso yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ Ana an bɛ Ana fɛnɛ fo ka a waleɲuman dɔn ka lamɛnnikɛla ni filɛlikɛba ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo min tɔgɔ fɔra min tɔgɔ ma fɔ nin waati in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ Darame fo ka taa se Gawusu Kalosi Salifu Tarawele ani min ye Mayimuna Tarawele ka nin bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ